El Haj Amadou Adital Dine kuntigi badidu Nyoro kona na Tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara silame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni wati na ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo silame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali silame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara silame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jilen wuleno ku jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma msega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wulikajɔ bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. So oye aleye sambi woro aniko maukulu ta nisoja kona na katanu ye Burkina be se yoro la bara kechogo oye wasobo bikoina minye Burkina ye amada o makoi ni wati na ni mami ba fesa ka bobo julaso kati yere soro abijanga ufei o taninga segi oye wa biduru ani wa flani kemesabaye obeke Burkina ale fe yasa mamunu be nuru bowo nuba fe kata abijanga ufei ukataninga segi obisega noga chugomi Burkina amada o makoi siginyo nyuma konna na ma chama me bado kavoko ulube donita uke miye Burkina ye donita li hukumu kana konna na sa ukero ka fere kerengene sigi ibe fa fa ni ba fe ka doni blagata Burkina be seyoro mi Wagadugu ka ufedo wa bobo julaso do wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar idanye ka nɛgɛjuru sira k'ale Congo i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye fu ani kɔnɔntɔn fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa bobo julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Burkina ye san 60
min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen no u bolo ni waati in na. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugutigi ni wari dafara ye passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi
ne ye kɛmɛ d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. ba Sunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36 45. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ mɔpti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bange taba yani ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma sa ko aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye mars kalo tile 27 san 2025 sunkalo ale fana tile 27 ye bi ye an bɛ Lailatul Kadiri la keba sɔrɔ wajulu kɛra yɔrɔ caman na bato kɛra yɔrɔ caman na o y'a to an ma se ka soli ka wuli bi ka na kosɛbɛ 9h nka n'Ala sɔnna ma kunnafoni minnu b'an bolo o bɛna tali kɛ mars kalo yɛrɛ la jamanakuntigi ko sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa minnu y'u ni di mars kɛlɛ la ka se ka olu hakilina ta ka kɛ ka jamana jɔ k'o ye ale miirina ye parti politique maaw olu kɔni ma ye jɛrɛ in kɛnɛ ka kunun k'o kɛba min ye Elhaji Seydou Patrice ye an n'ale kumakan mɛn ani Asimi Goyita kiiri ko bunakun ka Etienne Fakaba Sissogo ale ye a yɛrɛ sɔrɔ min ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ in ye sa a labilara bi an bɛ dugawu kɛ sa nin ka kɛ ko bannen pewu Philippe Boire an ka sɔrɔ minisiri kɔrɔ kɛba ko ale ka bana o kɛlen don k'ale sɛgɛn nin waati in na hakili la a somaw ni avocat olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na barawuli ni tamani bingali tarakɛ kunna siningo olu gendarmelakaw ka fan fɛ armée ale b'a ka wuli ka jɔ la seko ni dɔnko o baaraw bɛ senna bi kɛba kurbi est-ce que an tɛ taa ne ye e ye cɛ gana ye waati b'a de bɛ dasi i ka muso kelen da ka na n'a ye o de bɛ Sikaso bi i bɛ kurbi dɔn npogotigi sanfa dugufaw de bɛ pɛn n'olu siri k'u kwala disa siri u cɛ la jala a b'a fɔ ma mouchoir an k'o ma jala u b'o siri k'u jɔ ka dɔn kɛ ka dɔnkili da cɛmisɛnw de bɛ bɔ k'u bɛna n'u nɔfɛ kɛba u b'olu ba de bɛ an kan ka taa ni ye nin kun ye i ka muso ko ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu laban nka a bɛ kɛ cogo di Mamu Dafɛ ninnu bɛ kɛnɛ kan yen ka bɔ Sikasokaw fɛ yen sɔɔni an na don seko ani dɔnko la sɔɔni sisan. Dugubulakaw sa laada wuli ye sɔgɔma o sɔgɔma alamusadoyaw fɛ an bɛ kuma di maaw ma hakilina ni miirina bɛ maa minnu na fasoko la ka taa se ko wɛrɛw ma ni degun min b'aw kan a bɛ se ka aw ka batakiw bila ka na aw ka video walima aw ka kumakanw fɛn minnu bɛ aw ka sigidaw la a n'aw miirina ye mun ye sɔgɔmada in na karamɔgɔ Mayi Watara ale de bɛ an bolo keba sɛbɛn in ale dira an ma jɛkulu fɛ jɛkulu min ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jamanakuntigi ale sɛgɛrɛma dondoli ma baara minnu bɛ senna Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo wolomasiri tabaw ka ko nka Mayi a ka laseli don nka min ye jaw ye olu sigira jɛkulu in ale maaw fɛ dɛmɛɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na an ka jɛ k'ale ka kumakan lamɛn bi sɔgɔmada in na. Anw si bɛɛ o bɛna politiki mɔgɔw ka waati ma san bidamadɔni min n'anw y'o balo politiki mɔgɔw de y'o fanga bɛɛ kɛ u ma se ka foyi kɛ u ye jamana do kunbalana ka jamana feere k'a ban pewu. Bon sa a minɛn'u la minnu fɛ an ko bon a y'a to ninnu fana bolo an ka ninnu fana lajɛ an ka kuma bɛɛ de filɛ mais n'o n'an bɛ kɛ aw minnu de hey kalo sara tɛ ne n'u cɛ dɛ duguma bɛnkan foyi t'anw n'u cɛ ale jamana jɔli ka d'a ye kulu parce que kulu fila in don kulu dɔ in olu ye san bi saba ma dɔ san bi mugan ni kɔ jan k'a la u ma se ka foyi kɛ foyi. Ye jamana do kunbalana a kunbalan la belebele yɛrɛ ye min ye ka jamana segi a marabaa kɔrɔw bolo ka jamana segi jɔnya na k'a recoloniser bon ninnu nana u ka baara kunfɔlɔ kɛra min ye ko k'o bɔ yen o dun y'an bɛɛ fɛla ye cɛ maa marabaa kɔrɔ tɛ malo i ma koyi kuma in yɛrɛ kɔrɔ ye o de ye sinon tɛ kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnlen wɛrɛ t'anw ni Faransi cɛ koyi nka adamaden marabaa kɔrɔ toujours a hakili la k'i ye jɔn de ye
ango o de ka dabla nani ma waran bi baka ni zai o i jamana an jamana aw yin de suteni ala ka deme kono dodun kera ola kedi aflana jamana yɛrɛ ka jamana labila kɔkan mɔgɔw ye bɛɛ b'i sago kɛ jamana kɔnɔ n'a ka di min ye jamana donda bɛɛ labila bɛɛ n'u ye dɔ bɔ o la awa u bɛ jamana jɔ kumaw k'a fɔ u bɛ ka ko dɔw kɛ mɛ ka n'o ko de kɛ daga ye an dala sa ni kuran tigɛra dɔ b'a fɔ k'i bɔ ko mun na i tɛ bɔ ka kuma ne de bɛ énergie kunna ou bien a y'a ye k'an bɛ kuma ko bɛɛ de la tɛ kuma ko bɛɛ la dɛ. I ko ba min nana y'a dɔn i da bɛ bu fin ko dɔ la i bɛ se ka an ma foyi kɛ a lɛ dɔrɔn u ye mɔgɔw papa ni embargo ye an ko a ye sabali jamana tɛ se ka jɔ n'a ma sɛgɛn dɔ kɛra n'i y'a ye mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ nin ko dɔ wajibiya an kan i b'a sɔrɔ o kɔfɛ mɔgɔw ka bɔ b'o ko de la an k'a lajɛ an yɛrɛ ka bɔ bɛ min na an k'o dɛmɛ an ye nin dama de kɛlɛ kɛ yan wa o tɛ ne kelen ye bɛɛ tun b'a la yan fo maa damadɔni bɛɛ tun b'a la dɛ. n'a bɛ fanga b'an kɔnɔna jɛ toujours fanga in ka ɲɛ an b'an kɔnɔna jɛ an t'a la maa dɔ kunkolo kama koyi maa si kelen tɛ fanga in na k'i kunkolo k'anw bɛ de kunkolo soutenir k'e kari an bɛ jamana ko de la an sigiyɔrɔ bɛ se ka sinsin cogo min na ka kɛ yɔrɔ barikama ye komi jamana dɔw barikaya bɛ cogo min na n'an ɲɛ bɛ bɔ o fɛ n'an bɛ wuli ka taa aventure la ye n'an bɛ wuli ka taa an sigi ye an yɛrɛ ka se k'an ta jɔ k'a k'o ɲɔgɔn na ye. O kuma n'anw ye o ɲuman ye o sira kan walima ko hakilila bɛ maa la an y'olu de fɔlɔ dɛmɛ an ma dɔw dɛmɛ ka kɔn ya olu ye sira bila an m'an sen bɔ a la wa o kelen de don dɔ fara fanga kan o dɔn mɛ hali n'u bɛɛ ma k'a ye ne bɛ k'a ye ni wote kɛra ne bɛ k'a ye e bɛ k'a ye an ka mun bɛ wote ko la wote kɛli n'a kɛbali anw tɛ kɛ faama ye anw min na o ye jamana jɔli ye. Sɔrɔ wɛrɛ min bɛ jamana dɔw kan kɛlɛ bɛ yan sɔrɔsi bɛ dɔw kunna a mɛnna kɛlɛ bɛ yan an b'a jɔli de nɔ an tɛ mɔgɔ kunkolo nɔfɛ koyi ni min bɛ se k'a jɔ a y'a to k'a jɔ anw ye nin dama de fɔ ni min bɛ se k'a jɔ n'a a b'a jɔli sira kan a y'a to a k'a jɔ an kana to ka jamana folofolo kuma bɛɛ fanga ɲini kama an ye nin dama de fɔ mɛ n'o ko nana kɛ kuma hali ni min talonna gidɔrɔn kan a tɛ kuma gidɔrɔn man ɲi dɛ n ti kuma. Yɛrɛ ka bɔgɔ cɛ k'a k'a la n tɛ minisiri ye n tɛ député ye n tɛ maire ye bɛnkan tɛ ni faama cɛ ne m'a fɔ a ye nin bila yan n m'a fɔ a kana nin bila yan an tɛ fɛn kalama ko in na koyi bɛɛ de k'o dɔn o de ka jɛya mɔgɔw ye ne tulo bɛ kuma in bɛɛ la ko fɔlɔ maa fara fanga dɔ in na a kumana o la e m'a ye nin y'u yɛrɛ ka fanga ye maa fara a don kow tɛ kelen ye. Fɔlɔ tiɲɛni bɛ ka kɛ politiki mɔgɔw bolo mɛ n'i ye maa falen kɔni ye sɔrɔsi bolo a dɛsɛra de an k'o tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye ma tiɲɛni wɛrɛ fɔ dɛ parce que ni fali bɛ kɛ a bɛ daminɛ olu de la min sara sɔrɔsi yɛrɛ la o sara jɔn na tɔɔrɔ ye jamanaden sɔrɔ mɛ kuma o kuma fali in kɔni a bɛ daminɛ olu de la olu minnu bɛ maa tɔw ni fali cɛ maa min olu de fara ka sɔrɔ ka na se jamanaden ma n'e tilara ka bɔ k'i b'olu attaquer hakilima b'o kɛ yan. Mais politique mɔgɔw ta olu ta ye kɛlɛkɛlaw filɛ a tɛ minɛn d'u ma kɛlɛkɛlaw filɛ a b'u ka budget dun kɛlɛkɛlaw filɛ an bɛ se k'o kɛlɛ kɛ mais sa a b'a tigi yɛrɛ bolo analyse kelen de bɛ ne bolo o de y'a to ne tɛ hali ni fanga tiɲɛna ka tɛmɛ nin kan ne bolo ne ɲɛ tɛ solution na ko solution y'a kɛlɛli ye mun na ni politique mɔgɔ dɔ n'a nana jamana in kunna sisan a bɛ taa jamana wɛrɛ sɔrɔsiw de ta ka na baara kɛ n'u ye a tɛna nin sɔrɔsi ninnu de ta ka baara kɛ n'u ye wa baasi t'a la bamananw ko ngɛlɛnni ba ka tiga sen don n'a ma sonsoro ka wuli min kɛ a tɛ s'o la ne yɛrɛ de ye faama ye n ye sɔrɔsi ye n'o ma se ka sécurité min kɛ an ka jamana bana fɔlɔ ye insécurité ye n'o ma se ka a sécuriser a yɛrɛ ye o bɛna sécuriser e ye wa ne ka analyse de filɛ nin ye ne y'a to ne bolo a ye ninnu fana bɔ a la a y'a kɛ tan o tɛ solution ye o an b'an fanga de kɛ kelen ye a bɛ se ka dilan cogo min na nin sen ye ne ye nin dama de fɔ ne tɛ hali n'a ka di a ye élection kɛ sini ne tɛ bila a la ne tɛ bɔ a la élection bɛ maa min siran o ye min b'a la ye a bɛ min jɔrɔ e min b'a fɛ ka bila a nɔ dɛ a mana kɛ cogo o cogo ne tɛna bila a la
ne t'a nɔfɛ ne ta mun b'o la minnu b'a kun olu tɛna fɛn di ne ma e min yɛlɛtɔ don e tɛna fɛn di ne ma an bɛ jamana ko kuma de la an tɛ kuma wɛrɛ la koyi o kuma na min kɛra nin sen o ɲɛna n'a sabatira ni Kidali ko in sabatira ni kuma wɛrɛ ma bɔ a kɔfɛ n b'a fɔ ten koyi parce que foyi tɛ bali ka kɛ n'a sabatira tiɲɛna nin bɛna an ma a bɛnna dɛ parce que waati dɔ tɛmɛna n'an kun dusu kasira kuma dɔ n ko a tɛ nin di ninnu ma an yɛrɛ sɔrɔ o kun t'an sɛbɛ ye dɛ o ye warabilen ka zabanko de ye o ye dusukasi kumaw ye dɛ lagalagatɔ dɔ mana to sɔnkɔrɔ woloma ka na an fili b'a la dɛ o y'an dusu kasili de ye te jamana de kun ye fɔrili daminɛ kan Kidali tɔgɔ yɛrɛ kun bilala de an n'a fɔra ko Mali de taalen filɛ don o Kidali kɔnɔ an b'o fara nin kan min kɛra o diyara an ye dɛ nka an bɛ kangari da ka nin fara a kan halisa a y'a hakili to a yɛrɛ la dumunikɛ kɔrɔ min kun bɛ yen anw de ta don anw de b'a kunna anw politiki tɔn anw de b'a kunna o tuma na o min kɛra ka kɔrɔ n'o taara wolo tiɲɛni na a kana to o k'a sɔrɔ jɔnkunnandi ye ni maa min wajura ni maa wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan koyi on se connaît qui est qui bɛɛ bɛ fɛn dɔn mɔgɔw bɛ jamana in ka yan a karamɔgɔ bɛ yen a kalanbali olu bɛ fiɲɛ ta fan filɛlaw de ye ni u ye ka fanga apprécier tuma min na o y'a sɔrɔ fanga ye a y'a ja u la ni fanga ye ko dɔ ja olu yɛrɛ la jamana tɛ dɛ jamana jɔliko tɛ dɛ ni fanga y'u yɛrɛ laja o waati u bɛ fanga tanu ni fanga ban'u ka ko dɔ ma u bɛ bɔ ka fanga lagosi an tɛ taa ten dɛ ni Ala sɔnna an da ye n'i ye jamana ko min kɛ n'o ɲɛna e tɛ ne ka maa tɛ Kidali dɛ ne kaba Ala ka n'an ma se Kidali nka maa tɛ yen nka Mali don an b'a kanu an ka jamana in a faralen ka to ɲɔgɔn kan jamana farali a tɛ foyi wolo ni kɛlɛ tɛ n'i ye nin fara ka bɔ Mali la bi diɲɛ don o don a bɛ marifa ta ɲɔgɔn kan ba Sudan ta kɛra sisan bɛɛ ɲɛ b'a la Libi ta kɛra bɛɛ ɲɛ b'a la gouvernement fila bɛ Libi a lajɛ kabini Kadafi taara Libi sera ka kɛ min voilà halisa jamana in Ala k'a basigi a jɔli fanga Ala k'o di u ma a jɔli ŋaniya ɲuman min bɛ min na fanga in kɔnɔ ka jamana k'a kɛ jamana in ye Ala k'o fanga d'i ma k'i ka fanga sinsin mɔgɔ kelen-kelenni minnu fana bɛ fanga in kɔnɔ n'u b'a fɛ k'a kɛ kɔrɔlen si ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma ni min tɛ hakili sɔrɔ Ala k'o bɔ mɔgɔw senkɔrɔ an min de fɔ dogo la an min de fɔ Baginda dɛ maa o maa b'a fɛ ka jamana in jɔ faama la Ala k'i dɛmɛ ka i jɔyɔrɔ sinsin i bolo i ka se ka hɛrɛ se jamana n'a denw ma maa o maa b'a fɛ ka segin n'an ye système kɔrɔ ma Bafa ni Kilicɛ k'a bɛɛ kunu k'i sigi e de ka du ye jamana ye Ala k'i tɔmɔ ka bɔ mɔgɔw senkɔrɔ jamana ka se ka taa arabi jamana in Ala k'a jɔ nin ɲɛnabɔra cogo min na Ala ka nin tɔ ɲɛnabɔ an b'a ɲini a ko kɔrɔnfɛla in ka kɛ cogo min Ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan awa tilebifɛla fana ni jamana yɔrɔ bɛɛ Ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ kolonyalisi ka janfa matoto o ye kɛlɛ marafata Amilcar Cabral ye kɛlɛ marafata ale dun ma faso de ɲinina Amilcar Cabral ye kɛlɛ marafata nana ni janfa de ye impérialiste dun ka janfa de ye a toro janfa de la impérialiste dun ka janfa de la an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna na yan kuna siningo Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la barawuli cercle kɔnɔna na bin taara kɛ barawuli ale brigade n'o ye gendarme ka yɔrɔ ye ani tamaninta waleya in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 2 sɔgɔmada waati bingalikɛla ni bamajuwale kɛba nugɔni ye tiɲɛni kɛ ka tila ka duuru don fiɲɛ na waati minnu na sa ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu ni bi a yira k'a fɔ sa ko basigi kɔni nana min ye dugudenw ye olu ye baaraw daminɛ sunulatigi wuluwansiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ kimɛli la min kɛra kɛnɛ k'a yɛrɛ u bɛna ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye waati nataw olu kɔnɔna na Baru kɛlɛtigi n'o ye général division Omar Baru Jara ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye
wulikajɔ min bɛ senna bi an ka wolomasiri tabaw bolo hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana marisi kalo tile 24 pick-up dɔ kɔni ale min kɛra min ye nin waati in na Tɔnbukutu marabolo la kuma tɛ Gurumakaw fɛ yen dugutigilakaw ni maa minnu bɛ olu yan fanfɛlaw la sa bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye nin waati in na bamancɔlen jugawale kɛbaw kɔni dɛsɛlen don kosɛbɛ o de la sa o kɔni bɛ ka mobili kɛ zanni kelen kelen ye k'olu bila ka taa mobili min n'o ko fɔra wolomasiri tabaw ye kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen k'a ye k'a fɔ kilomɛtiri 13 o de kɔni tun bɛ ani Tɔnbukutu dugu kɔnɔna cɛ n'o ye Majakoyikaw fɛ yen ye wulikajɔ kɛra sa ka taa Bɛri Masuruna na kilomɛtiri 30 ka taa Worodugu ale ni Tilebi fanfɛla la sa min ye bamancɔlen kɛbaa minnu kɔni tun bɛ mobili kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɔra baara la pewu tasuma sisi bonya kojugu o b'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni tun bɛ k'o de ta ka taa n'o ye wolomasiri tabaw ka bataki kɔnɔna na sa o y'a yira sa k'a fɔ ko bi ko min ye wolomasiri tabaw yɛrɛ kɛlen ka wulikajɔ kɛ bamancɔlen jugawale kɛbaa ninnu kɔni k'u ka munumunu salo k'o dɔgɔya kosɛbɛ u bɛ zanni kelen kelen de kɛ ka wuli sa ka se k'a lajɛ n'u bɛ se ka tɛmɛ ni minɛnw ye min ye baro kɛlɛtigi ye ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma u ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri la dugudenw u ka lajɛ sa min ye baara min bɛ senna wolomasiri tabaw fɛ k'u kɔkɔrɔma don wa u b'a da maaw tulo ka maa minnu kɛlen don ka taa fara ninnu kan walima ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma a kɛra sugu o sugu ye wulikajɔ fɛn fɛn ani kunnafonidi fɛn fɛn bɛ ka kɛ sa u b'a bɛɛ lajɛlen kalama ni maa minɛna kɔni i na bila min ye sariya tigilamaw olu ka bolo ale kan Musa Tarawele ka fanga binni san 34 tun ye kunungo ye min ye fanga bin ye a kɛra maa minnu fɛ sa o ye maliden minnu k'u wulila k'u jɔ bɛɛ ye fanga o ɲinini hukumu kɔnɔna na parti politiques ni fasodenw ka tɔnjɛkulu dorogelen ɲɔgɔn na INTM baro ka taa se AMDH ma min ye parti politique minnu tun ma sigi fɔlɔ ani maa minnu bɛ n'olu ye jɛkulu ye tɔnw olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka Musa ka binni kɔni k'a boloda Lieutenant Colonel Amadu Tumani Ture ale n'a nɔfɛmaw olu fana farala ɲɔgɔn kan sa ni ye Musa ye ka taa ale minɛ Kulubakaw fɛ yen mars kalo tile 25 ka tuguja tile 26 la san 1900 o y'a sɔrɔ Musa kɔni ye min kɛ fanga la a bɛ san 23 bɔ général binnen sa a yirala sa k'a fɔ ko bɛɛ ni keleyaw ka fara ɲɔgɔn kan sa bɛɛ lajɛlen k'i hamina kɛ kelen ye maa fɔlɔ min sigira o la sa o kɛra Alpha Umaru Konare ye ale ye san 10 kɛ fanga la président fɔlɔ min n'o o sigira démocratiquement ale kɔfɛ sa min ye Amadu Tumani Ture o nana fangadaraki o fana sɔrɔ san 2012 sa min ye Amadu Aya Sanogo n'a ka cɛdon olu ye wulikajɔ kɛ ka to o fana bɔ fanga la pewu Ibrahim Boubacar Keita kalataw kɔfɛ ale fana nana fanga dafiri wɛrɛ kɛra ale la ka ɲɛsin min ye Colonel Asimi ale n'a tɔw ye olu fana o baara in kɛ Mali démocratie ɲininkali de bɛ ka kɛ bɛɛ fanga in min ye a kimɛli baaraw kan ka kɛ hakili jagabaw kan ka kɛ barosigiw kan ka kɛ miiriyaw kan ka ɲini sabula maa minnu fatura nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni wulikajɔ ninnu na olu ka miirina n'u ka taasibolo tun ye mun ye o bɛ se ka don ba la cogo min kunungo Fleur dayɔrɔ la sa min ye général Asimi Goyita ye ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn foli bila maliyɛn bɛɛ la an bɛ kɛnɛ kan bi o ye tasibila kɛnɛ ye ka miiri an ka jamanaden mu ɲin tora wulikajɔ la wulikajɔ mu nana kuncɛ bɛɛ fanga la san o san ni ɲɛtuma la an bɛna nin yɔrɔ kelen na ka na miirijugu ko la ka tasibila ku ye ka duwawu don ye mun b'a to u ɲin mun tora la ala ka u dayɔrɔ sumaya minnu fana joginna ala ka nɔgɔya k'u ye o tɛmɛnen kɔ n'i y'a jateminɛ bi in na hali bi n'i y'a ye maliyɛnw bɛ nin waleya in tuma bɛɛ an bɛ tasibila kɛ a bɛɛ b'a jira maliyɛnw na ko bi in na an bɛɛ bɛ fɛ hali bi basigi ka na jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu ɲin tolen filɛ nin ko la an bɛɛ kan ka baara de kɛ sisan mun b'a to u sara kun min kɔrɔ o saya kana kɛ fu ye n'i y'a jateminɛ nin ye san 34 ɲɔgɔnna ye bɛɛ fɛngɛ nana an ka jamana kɔnɔ hali y'a jateminɛ hali bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ sisan an kan ka ɲininkali damadɔni k'an yɛrɛ la mun de ma ɲa an kan ka mun de kɛ mun b'a to an ka jamana bɛ kɛ an ka jamanadenw sago ye an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati an ka sɔrɔ bɛ k'an ta ye donc o de hukumu kɔnɔna na jamana transition ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min fɔlɔ kɛra ka kuma di jamanadenw ma n'i ko bɛɛ fanga jamanadenw de ka fanga don a bɛ kɛ jamanadenw tɔgɔ la a bɛ kɛ jamanadenw ka hakilina de la o de an ko ni pour an ka se ka bɔ ni gɛlɛya de kɔnɔ bada a ka kan an ka kuma di an ka jamanadenw ma o de bɛ fɛ jamana ka baara cogo min na mun b'a to an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ o de hukumu na a kuma dira jamanadenw ma assise kɔnɔna la n'a fɔ ma assise de la refondation o de hukumu kɔnɔ jamanadenw ye sigi ka fɔ kɛ o ye laɲini 517 u
y'o de laɲini o kɔnɔna la an ye yɛlɛma caman kɛ a yɛlɛmaba dɔ yɛrɛ an ka jamana sariyasunba ye n'a bɛ f'o ma ko constitution donc n'i y'a jateminɛ o fana bɔlen an ye sigikafɔ wɛrɛ kɛ tuguni n'a bɛ f'o ma ko dialogue intermalien an bɔlen accord d'Alger la an ye sigikafɔ kɛ min b'a to bɛn ani keleya o bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na o de fana hukumu kɔnɔna la olu ye laɲini 300 ɲɔgɔnna kɛ donc dalen b'a la ni laɲiniw bɛɛ n'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ni laɲiniw bila ba la a ka ca ala fɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka jamana b'a gɛlɛya kɔnɔ a kɛra lakanabaliya gɛlɛya o a kɛra jamanadenw ka bɛnbaliya gɛlɛya o a kɛra an ka nafasɔrɔsɔn o sɔrɔli gɛlɛya o n'ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban donc a fɛn mun baara mun don n'a jateminɛ an ka jamana an ye sira dɔ ta sira min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sira ye o yɛrɛma hɔrɔnya sira in o bɛ kɛ lakana hukumu kɔnɔna la o bɛ kɛ sɔrɔfɛn hukumu kɔnɔna la o ye kɛlɛ min ye kɛlɛ kuntalajan don a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa basigi kɔ a tɛ taa muɲu ani cɛsiri kɔ n'i y'a jateminɛ yɛrɛ an ɲinan san an y'a bila dɔnko ni seko hukumu kɔnɔna la parce que jamanaden an tɛ se ka kɛlɛ min kɔ an tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni jamanaden yɛrɛ ma k'a yɛrɛ ye n'an ma segin an taabolo kɔrɔ ma mun b'a to an bɔnko bɛ kɛ an sɔnko bɛ kɛ n dalen b'a la ni san bilala dɔnko ni seko kɔnɔna la a bɛ mali a bɛ ɲinkura don maliyɛnw na a bɛ jelikura don la mun b'a to an bɛ kɛlɛ min kɔ an bɛ sa kɛlɛ la ka fɔ maliyɛn bɛɛ na hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mun b'a to an bɛ se an ka jamana dilan cogo min na o fana kɔfɛ n bɛ ala deli sunkalo a bɛna ɲɔngiri sɔnni ka foli bila silamɛw bɛɛ la ala ka sunkalo timiko ɲuman d'a ma labanko ɲuman d'a ma ni kɛlɛya kɔnɔna la. Général d'armée Assimi Goïta min ye studio tabani maaw ye u ko k'u ye politiki mɔgɔw ɲini keba ko yaasa ka se ka kuma d'u ma k'olu kɔni ye mɔgɔ wele o si ma sɔn ka kuma kunungo fana fleur dayɔrɔ la politiki mɔgɔ minnu bɛ yen n'u yɛrɛ Musa Bin wuli ka jɔ kɛ a maa kelen tun tɛ yen kunungo an ka jɛ ka Elhadji Seydou Patrice Dembélé lamɛn AMSINEM o secrétaire général ye ale ye. 26 mars la kasi bila de don n'i y'a san 45 parce que an m'a daminɛ le 17 mars que ayiwa mɔgɔ caman sara Maliko la décret de bɔra Alpha fɛ Alpha Oumar Konaré un président démocratiquement élu k'a fɔ ni nin waati sera du 17 mars au 25 mars an bɛ kasi bila kɛ le 17 mars le 22 mars et le 26 mars. Mais ne ye jateminɛ min kɛ minnu yɛrɛ acteur politique ye acteur du 26 mars ni nin waati sera an kana tasi bila min kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw sara Maliko la an t'u ye n'a fɔra ko AMSINEM ADVR ani pyramide an gansan ka fara ekɔlidenw kan an dɔrɔn de bɛ bɔ mais politique mɔgɔw bɛ min il y a plus de 300 partis politiques mais en tout cas c'était comme ça ma marché jalaki mais nga koloshili ani nga jeta ododo adam na nyina wa be sawosa c'était comme ça donc ne ka jate mena amayru ko bi malien anga nyongo bolomne anga nyongo sebla nambe fait transition ka ba angu deme akaba jona angu deme an seko na dabali n'a fɔ o don n y'a ye dɔw ko wala a fɔra ko an ka dɔrɔmɛ 20 ani dɔrɔmɛ 10 fara ɲɔgɔn kan dɔw y'o kɛ mankan ye an tɛ se ka yɛlɛma hɔrɔnya i tɛ se k'a sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ dumuni kɛ dɔ ka so kɔnɔ non f'i ka dumuni k'i yɛrɛ bara ne ka jateminɛ y'o de ye donc o kana kɛ baasi ye mɔgɔ bara ni e min y'a faamu wayi a kɛ ni e min m'a faamu o ye kungo mɛ kana dɔ bali ka kɛ e t'a kɛ o ye tiɲɛ ye mais kana mɔgɔ bali ka kɛ an ka hakilina ye min ye o y'o ye don natola la an bɛ conférence dɔ kɛ o kan mais en tout cas bi ye tasi bila de k'a dɔn k'a fɔ nin 26 mars nin a bɛ ko caman la fɛngɛ an kunkolo la dɛ. ne maa min y'a ɲininka démocratie yɛrɛ kɛlɛ kɛra ko min kama o bɛ danga jɔ an bɛ don min na ko min kama. démocratie kɛlɛ kɛra min kama i y'a faamu o tun ye ka Mali dilan de mais ni ne yɛrɛ ɲininka démocrate minnu n'u ye fanga ta u ye fanga ta u ma Mali jɔ mais u yɛrɛ de jɔ c'est la mauvaise gouvernance qui nous a amené tout ça ne y'a fɔ premier président démocratiquement élu Alpha difficilement il a fini son mandat a kɛra n bɛ ɲɛna
nous sommes la mémoire vivante de ce qui s'est passé dans ce pays-là, à Matayoshi. Nous sommes les rescapés du Kampara. En école 2000, nous menons la Kampara là pour qu'on ait un manque de sorcier à la Diawala, à titre de Koyanga, à la Kahina, à la office de sport. Donc on peut parler haut et fort de ce que c'est que la démocratie dans ce pays-là. Nous sommes là, bio, à quelle heure? Nous sommes là, quelle heure? Il y a vraiment Yorobé, mais nous sommes là. Il y a mis en âme à conscience qu'il y a dans l'Imbala, il y a quelqu'un qui démissionne là, 22 ans. Elle est là, il faut qu'il démissionne là. Aïe. Mais Al-Sadé, on m'a fait des frayons pour que Malika taille. Avant, parce que j'avais dit, je vais être bref. Elhaj Seydou Paris ni yale kuma kay dambe kay bobo kay ama foka wale mando ministre mi me maldemu sigileno koka kuna ni farafina ga kelenya kunungo aletume baro sigila sigma okonna na baro sigi me talika sa abora kai ka ofe mi ye katinya da maliya munu na ga bo Mauritania no be digumu ngona no bisaga de metumina aka kuma sa aya ira ka ko gouvernement ko me ka wale anu bela jide la koloshi fenfe be ka kanga jamana dona mi ye jamana yɛrɛ a bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don u ma cogo min na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ mali ɲɛmaw mali jamanadenw mali dugudenw mali dugutigiw ni fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ nin degun ninnu kɔnɔna na minisiri y'a yira sa k'a fɔ k'u b'a bɛɛ lajɛlen kalama wuli ka jɔ ni baaraw nana sigi sen na maa maa bɛ yen n'o nana sigi sa ko olu bɛ se ka sigi lafiya ni basigi kɔnɔna na cogo min na an ka lasigiden min fana bɛ Mauritanienkaw fɛ yen k'olu bɛ wuli ka jɔ la Mauritanienkaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na kuma in fanba o kɛra kunungo min ye sigma ale jabala la n'o ye gouvernement yɛrɛ ka kunnafoni yɔrɔ ye nin waati in na olu kɔni ye baro sigi kɛ kunu ni ministre n'ala sɔnna a ma fɛn min fɔra la sa bamanankan na an na o d'aw ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati taji sɔngɔ o jiginna an ka jamana kɔnɔ taji min tun ye 100 n'o o ye essence gasoil ye essence ale min tun ye 160 ye dɔrɔmɛ 5 o bɔra ale la gasoil fana tun ye 150 ye dɔrɔmɛ 5 bɔra o fana na k'a daminɛ nin waleya in waati in kɔnɔna na sa yaasa min ye sɔngɔw ye maaw bɛ se k'u lakɔlɔsi cogo min baara in kɔni sigira sen kan sa ONAP fɛ ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feere an ka jamana kɔnɔ kalo o kalo olu de bɛ sigi ka kimiyɛli kɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na structuration des prix yaasa ka se ka nin jaabi ninnu di jamanadenw ma kucalakaw fɛ yen polisilakaw olu bɛ ɲinini na muso dɔ den kalo 3 o taara sɔrɔ sununkun dɔ kan min ye kɔkɔkaw fɛ yen n'o ye kucala kɔkɔ ye den kɔni kalo 3 a b'a nin na kosɛbɛ a ka ɲi a ka kɛnɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni sigilen don muso ni du ni denmisɛnninw kana sa kucalakaw fɛ yen olu b'olu bolo polisilakaw olu kɔni kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛli in labuli sa yaasa maa kofɔlen ale bɛ se ka ye cogo min na min ye den fili ka taa k'a to kayikaw fɛ yen kayi kalanbolo min bɛ kɛ kɛnɛyako ta na sira fɛ sa n'o ye institut de santé maaw ye olu minnu bɛ kalan kɛ sa yaasa ka se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye walima ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛ an ka jamana kɔnɔ kayikaw fɛ olu ye bulonba kura sɔrɔ bulonba belebeleba kura in o kɔni nana fara u ka kalanso in kan sa yaasa ka se ka kɛ kalandenw bɛ se ka kalan k'a kɔnɔna na cogo min na yɔrɔ in kurumo kari la kayi dɔgɔtɔrɔso min tɔgɔ dalen don Fuseni Dawula ale kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ k'a bɛ se ka maa 150 de ta n'o ye amphi in ye sali tɛkiniki dɔ bɛ a la mɛtiriw ka sali o fana bɛ a la yɔrɔ bɛ yen sa n'o ye bloc ye maa minnu ye kalanden ninnu u bɛ se ka ladegeli kɛ yɔrɔ min na ɲɛgɛnw olu bɛ a la ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma yɔrɔ minnu bɛ yen ni mɛtiriw yɛrɛ bɛ se ka lafiyali kɛ ani baaraw bɛ se ka kɛ olu kɔnɔna na waleya in taara sa jɛkulu min fɛ sa o ye CLEF ye min ye Kanadakaw ka jɛkuluba min bɛ yen ale de ye a musaka di kucalakaw fɛ yen yaasa npogotigiw ka se ka to kalanso kɔnɔna na sa o baara fana bɛ sen na baara in kɛkun ye min ye sa min ye Jika mɔgɔw ye ale ni Kulukoro kapu olu de kɛlen don k'a sigi sen kan sabula a yira k'a fɔ ko musomaninw kɔni ka kalancolo baara wɛrɛw taali bolodali ani furuko o bɛ don u senkɔrɔ yaasa ka se ka to npogotigininw ka se ka kalan kɛ sa baara in kɛkun ye o ye musomaninw minnu bɛ yen olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na musaka min bɛ se ka bila sen kan yaasa u ka kalanata ka se ka sigi sen kan maa ma falen 30 o de kɔnɔna na Kulukoro kɔnɔna na ka se ka baara in kɛ dɛmɛjɛkulu min n'o ye bolo kɔkɔrɔma dolu kɛ nin ko la sa ka ɲɛsin Kulukoro Academy ma o ye UNICEF maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu fana bɛ baara kɛ an ka laadalako la n'o ye dugutigilakaw ye kabilatigiw ka taa se mɛrilakaw ma tomiyankaw fɛ yen ɲɛfɔli kɛra olu ɲɛna sa dugukolo bɛ se ka matarafa cogo min dugukoloko kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min min ye nin tɔntigiw ni dugutigiw ye sa ni kabilatigiw ye u bɛɛ lajɛlen welela dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na sa SNV mɔgɔw fɛ n'o ye Suisekaw ka baɲumankɛtɔn ye ka lafaamuyali kɛ u la ani ka kalanko kunna u bɛ se cogo min na k'u ka sigida dugukolo k'olu bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi ani k'a tanga fana waleya minnu ma n'o ye waleya minnu bɛ tiɲɛni kɛ bi sɛnɛ bɛ se ka nafa ɲɛ u ye cogo min baganmara bɛ se ka nafa ɲɛ u ye cogo min na u ka sigidaw kɔnɔna na min ye ko fɔ ye sa ale kɔni ni SNV olu de ye nin baara sigi sen kan
tomiya ale balaboro o kɔnɔna na APDP min sigilen no an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni maaw ka tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛnw olu la kɔlɔsili ye ale y'a ka jɛrɛ belebeleba kɛ jɛrɛ in bɛ tali kɛ tile 5 baara la sa baara in senfɛ maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka yamaruya sɔrɔ ka se ka min ye baara kɛ APDP yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na min ye vidéo ni caméra de surveillance ye k'olu sigi u ka baarakɛyɔrɔ la barji bɛ minnu na sa minnu y'o demande kɛ olu o laɲini k'u fɛ ka se k'o sɔrɔ ani fana u ka baara minnu kan ka sigi sen kan san kɔnɔna na ka se ka dantigɛli kɛ o la maa minnu fana b'a fɛ k'u ka baara bugunatigɛ sɛbɛnw n'o tɔgɔla sɛbɛnw ye k'olu lafalen ka bɔ fan dɔ fɛ ka na fan dɔ fɛ kuma tɛ minnu bɛ jamana kɔ kan APDP ka barosigi bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na barosigi in senfɛ fana u y'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na u kun ye nkamu gosi k'a yira sa k'a fɔ ko maa o maa ni cakɛda b'i bolo i ka maaw bugunatigɛ sɛbɛn i k'a bɛɛ lajɛlen bila ka taa u fɛ yen bugunatigɛ sɛbɛn in fana a wulikajɔ n'a ko kan ka kɛ cogo min na APDP kun ye damakasi kɛ a kalo damadɔ ye nin ye u ko ko maaw sen sumayara min ye kangarida sɛbɛn k'u y'o ci bɛɛ lajɛlen ma tuguni yaasa baara in a ka se ka kɛ kalo kelen kɔni de faralen no a ka sa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i bila bɛrɛw kɔnɔna na cogo min na APDP ka nin jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ sa a y'a yira fana k'a fɔ mɔgɔw tɔgɔla gafew bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na u ka nin barosigi ale senfɛ kɛnɛya kiiriko ta nasira fɛ an ka minisiri kɔrɔ min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ko ale kɔni fari man di a la n'o ye Fili Sisogo n'a bɛ Bɔrɛlakaw ka sigi la ale min minɛnen nin ye nin y'a san 3 a bɛ kaso la ka kɛ kiiri kungasa kiiri min n'o bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka pankuruko la a kɔni kɛrɛfɛmaw a masurunamaw ani maa minnu bɛ yen n'olu y'a ka dudenw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko a fari man di a la kiiribɔ maaw yɛrɛ n'o ye Cour suprême maaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen olu yɛrɛ kun taara lajɛ bolikaw fɛ a fari bɛ cogo di a ka sulandonbaw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa bɔgɔda bɛ se ka nɔgɔya a ye cogo min na a bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ min ye minisiri kɔrɔ in kɔni ye sa ale kɔni bɛ jamanakuntigi ka pankuruw min n'o yuruku la o baaraw o surfacturation o kiiri ale minɛnen no o de kunkɔrɔla la kiiri min yɛrɛ bɛ ka sɛbɛn bɛ ka lakurakuraya maaw caman lamɛnna a ko la n'o ye premier ministre kɔrɔ 2 ye ka taa se ministre de budget kɔrɔ ma sa olu bɛɛ lajɛlen lamɛnna kiiri ale ko labɛnni kura hukumu kɔnɔna na Fili kɔni ka sunadonbaw ko sa ko ka mago to ko a ye a bɛ se ka taa furakɛ cogo min na ka se k'a ka baaraw kɛ min ye ni sariya tigilamaw mago sera a ma a na segin ka na kiiri ale bunakun kan tɛmɛni kɔni kɛra ka ɲɛsin sariyatigiw ma o jaabi o kɔnɔnen no bi a ka sunadonbagaw olu fɛ maaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Fili yɛrɛ ye a ye dɔ kɛ jamana ɲɛmaw ni min ye kiiritigilaw ye so kan ka jateminɛ kɛ maa min don a tɛna boli a tɛna taa yɔrɔ la a bɛ se cogo min na ka bila ka to a ka so lakɔlɔsiliw ka kɛ min ye yanni kiiri cɛ ani bɛ se ka lafiya cogo min na kiiri bunakun ka hali bi Etienne Fakaba Sisogo n'o ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ ye ale kun minɛna nin ye a san kelen b'a dɔn ka bɔ a ka kiiri kɛla a fɔra k'a ka san kelen kɛ kaso la san kelen o yafa bɛ k'a ma ka lakɔlɔsili k'a la san kelen kɔni banna bi u ye a labila kɛɲɛrɔbakaw olu fɛ a bɛ se ka taa a ka so cogo min na Etienne yɛrɛ bɔra a ye tanu bila Ala ye min ye ka maa minnu y'a dɛmɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn bangebaaw min ye musow ye denw ye terisiraw k'u bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ minnu sera ka kɛ a ye ani dɛmɛ fasuguya minnu taara ka di a ma k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Etienne Fakaba Sisogo ye sa an bɛ se k'a fɔ denmisɛnnin min don kalanfa fana don sabula min ye kalanyɔrɔba min b'an ka jamana kɔnɔ chief management ka taa se hakili jagabɔ kɛnɛw caman ma a b'olu kan kamɛsi yɛrɛ waati min na a minɛna ka bila kaso la olu y'a lakodɔn an ka kalanfabaw fɛ kalanfa minnu lakodɔnnen no kamɛsi ale fɛ an ka jamana kɔnɔna na bilali an b'a kɛ o ka kɛ tare an balimakɛ a ka segin a yɛrɛ ma musokɔrɔba a ka se ka taa ale kɛrɛfɛ ka se ka o tɔbɔtɔ i n'a fɔ a kun ye a laɲini cogo min na sɔgɔsɔgɔninjɛ kɛlɛli bana kɛlɛli o baabu sigira Sikasokaw fɛ yen minisiri Asaba Jalo ale yɛrɛ tun bɛ k'o kɛnɛ kan ye a yera sa k'a fɔ ko san o san kɔni min ye sɔgɔsɔgɔninjɛ ye maa 2,500,000 a bɛ o de kɔni minɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ faatu a la sabu taa se maa 4,400,000 ma olu de bɛ faatu a la san o san ko min ye ɲɛkɔmɔkɔmɔkɔ 78 kɔnɔna na sa maa mun bɛ sa la o bɛ maa 1 bɔ min ye Mali ye ale bɛ jamana 30 la jamana 30 minnu bɛ ni sɔgɔsɔgɔninjɛ kɔni kɛlen don ka olu sosuwa kosɛbɛ maa 491 o de bɛ faatu a la san o san 2024 o kimɛli ye o ye kɛmɛ sarada la sa yira k'a fɔ ko maa minnu ka bana kɔni maa minnu ka faatuli kɔni sababuya bɛ bɔ sɔgɔsɔgɔninjɛ la u bɛ taa se maa 6 ma n'i y'o o jateminɛ sa a bɛ ye k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni sɔgɔsɔgɔninjɛ a kɛlen don bana ye an fɛ yan k'a sɔrɔ min ye fura o bɛ a la a bɛ se ka furakɛ ka ban pewu maaw ka se ka u yɛrɛ tanga ma o fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan min ye colonel Asaba Jalo ye ale kɔni kun taara o ko de la Sikasokaw fɛ yen mars kalo tile 24 o kun ye don in ye nka minisiri yɛrɛ ko k'o t'a bɔ ko k'a to sen na ko fo tile 2
yaasa maa minnu bɛ sa ni bana in b'o la banakisɛ in b'o la k'olu sɛgɛsɛgɛ minnu bɛ ni olu sɔmikɛlaw n'u la sa olu fana ka dépistage bɛ se ka kɛ cogo min na tile 2 in hukumu kɔnɔna na minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sikasokaw fɛ ye ale yɛrɛ kelen tɛ se ka taa baara in bɛɛ lajɛlen kɛ koyi madame le gouverneur n'o ye Marie Claire Damele ye n'a bɛ kantelakaw ka sigi la ale yɛrɛ tun bɛ yen Sikaso maa mafalenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ko n'i y'a jateminɛ bi maa min bɛ fatu an ka jamana kɔnɔ k'a sababuya kɛ banaw ye ko min ye sɔgɔsɔgɔninjɛ ye ale ye bana filanan ye min bɛ maa fa an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ bana in a ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ o la sa san 2025 kɔni ta sa u bɛ fɛ ka kɛlɛbolo yɛlɛmana a ye daku min sigira sen kan an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri min ye sɔgɔsɔgɔninjɛ an bɛ se k'a kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ pewu o daku in sa a yira bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni o ye yanni san 2030 cɛ sɔgɔsɔgɔninjɛ ale bɛ se ka gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale y'a yira jamanadenw na sa k'a fɔ o min ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sigilen no sen kan yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka furaw sɔrɔ yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛgɛsɛgɛ bɛɛ ka se ka baaraw kɛ ka teliya kɔnɔna na ko olu ka sigi sen kan diɲɛ selekena ni kɛnɛya tɔnba ɲɛmaa min bɛ an ka jamana kɔnɔ bolofara ɲɛmaa b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Itama ye ale fana ye dantigɛli kɛ dantigɛliw ye tali kɛ min na sa fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen no sen kan fura minnu kan ka sɔrɔ a n'olu ka wulikajɔ kan ka kɛ min ye ka ɲɛsin Mali ma min ye bana in ye sa Asa Bajalo ko k'a lajɛ koyi sabula min ye UNESCO ye salongo OMS ye salongo ale y'a yira k'a fɔ ko min ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛba maa 8,8 ani 20 ani 200,000 o de bɛ fatu bana in na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na k'o ka ca kosɛbɛ falen bɛ se ka don o la cogo min na ani yɛlɛma bɛ se ka don o la cogo min na sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka se k'a lajɛ cogo min na bana in a kana maaw sosua min ye sɔgɔsɔgɔninjɛ ye san 1995 san e ko ale ma k'o daminɛ wa maa fa a y'o daminɛ k'a ta waati la sa fo kana se bi ma kɔni a ye maa caman kɛra maa caman sata ye wulikajɔ minnu bɛ senna Sikasokaw fɛ yen ale kelen tɛ covid bɛ a la dengue bɛ a la Christian Itama y'a yira sa k'a fɔ ko an farafinna fanfɛ bolow fɛ yan Mali bɛ jamanaw fɛ minnu ka wulikajɔ barika bonyanen don dɔ ka fara a kan yaasa bana in ka se ka si latunu k'u k'o kɛ u taala ye a n'u baaracogo ye Asa Bajalo y'a ɲini baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ o kana nin ko in bila ka suma jɛ koyi wulikajɔ ka kɛ yaasa maa bɛ yen dɔgɔtɔrɔso fɛn b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se cogo min na ka fura in sɔrɔ ka baara in kɛ kɛnɛ in ka ye keba u ye dɔnkilinin da ka sɔrɔ ka sketch kɛ sa bana in ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na ani maa bɛ se k'i yɛrɛ taga ma cogo min na yanni Asa Bajalo n'a ka maaw olu ka Bamakɔ sira o minɛ Imamu Ablaye Koyita ale ko nin waati in na ko bɔlɔlɔ sira fɛ a ye tiɲɛ fɔ ko n'i y'i ka kuma fɔ cogo o cogo u bɛ ciseau ta a kama k'a tigɛ k'a k'u sago ye k'i ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a ko o waleya in de ye ale sɔrɔ fo ale welela kiiri kɛnɛ kan nka nin waati in na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ale yɛrɛ ye min faamu keba waleya in na an ka jɛ ka Imamu Koyita ale lamɛn an yɛrɛ terikɛ don. de tigɛ ko ne ko ko mɔgɔ kana fɛɛrɛ kɛ kerecɛn ma i kana nafɛn feere a ma i kana sogo feere a ma o tuma an bɛ ji min na nun de ye n ko ne yɛrɛ ye commerçant de kerecɛn ka t'i ka bitigi la k'a mago bɛ sogo la e y'o mɛn jɔn da ko mɔgɔ ko feere kana k'a ma walima e y'o mɛn jɔn da ko dɔ ko fini kana feere a ma ka kuma tigɛ dɔrɔn walasa ka lagosi las'i ma walima k'i coron jogo don a bɛɛ tɛ kafiru nɔ ye dɛ i dalen bɛ caman na ko silamɛw don olu yɛrɛ yera nin na parce que an ka janfa an bɔra a kalama minnu y'a janfa kɛ an yɛrɛ bɔra a kalama a bɛɛ tɛ kafiru ye koyi silamɛ dɔw de bɛ ko nin kɔrɔ dɔrɔn a ye nin kɛ ka karisa ka tɔgɔ bin k'a ka dawula bin k'a sen siri wallahi o y'a dabɔ o de kama ala de ma sɔn n'o tɛ janfa belebele de kunna bɛnnen don ko nin kɔrɔ mais ala de man k'u sago ye an yɛrɛ bɔlen ka kuma nin walawala kerecɛn dɔw taara ne yɛrɛ fɛ yen misiri la kerecɛn 4 ɲɔgɔnna muso dɔ b'a la ko nana yafa ɲini na ko wallahi kuma kun fɔlɔ ko ma kɔlɔkɔlɔ dɔgɔ ma da ne kan mais an yɛrɛ bɔli min kɛra ka kuma walawala ko y'a faamu ko ja an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw de kun bɛ fɛ kan coro ko n ka yafa u ma ala kama n ko yafara aw tɛ o silamɛ dɔw de ye ni janfa labɛn an kama walasa kan coro olu de don n'o tɛ aw tɛ fiye bi ko an bila wajulu la san 30 ni dɔɔni dɔw b'u da sago f'an ma yɛrɛ an ka wajulu si ka kɔrɔ n'o dɔw bangeji yɛrɛ ye san 30 ni dɔɔni an bɛ se ka ko feere kana kɛ numa balo kana di nin anw de ko wajulu la n ko kira ko alayhi salam ala yafara dɔw ma k'a don arijinɛ na kelen ka wulu lami o de bɛ Bukhari kɔnɔ ka ji di wulu ma dama a ka ji min ala yafara ma ka don arijinɛ na maa min b'o kuma fɔ o b'a fɔ ko dumuni kana di kerecɛn ma n'a kana feere kerecɛn ma aw de ko aw ye malikiya ye n ko malika kitabu n'aw t'a yɔrɔ dɔn ne y'a yɔrɔ de yira aw la
aw b'a ka mɔgɔw wele ka na fɛti min ma silamɛ fɛti tɛ an ka fɛti tɛ Noël ye an ka fɛti tɛ 31 an bɛ sira o fɔli la wa 31 tɛ an ka fɛti ye Noël tɛ an ka fɛti ye chrétienw ta de don bon aw minnu b'a ka silamɛw wele ka taa 31 ni Noël ma a ye taa Maliki kitabu lajɛ sɛbɛnni min b'a kɔnɔ o de ye nin ye o sina k'o yɔrɔ de tigɛ dɔrɔn k'a kɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ de ko aw kana nin kɛ k'a sɔrɔ a b'olu yɛrɛ de ka kitabu kɔnɔ e ma ko nacogo ye sisan wa bon ni ɲɔgɔnna de b'an ko wagati bɛɛ ani yɔrɔ bɛɛ lɛ ta kelen filɛ u y'o tigɛ a ye tangala ɲini u ye bololanɛgɛ dɔ fabriquer k'an ka voix bila o kɔrɔ nin fɛnɛ kelen filɛ wa caman fɛnɛ bɛ kɔfɛ mun tɛ ni si ye mais n'i bolo bɛ ala bolo maaw bɛ jɛ i sen na i tɛ bi abada ala k'an kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma an bɛ bi ta bila yan assalamu alaikum wa rahmatullahi Imama Ablaye Koita an b'a fo ka wale ɲuman dɔn maaw bilasirali ko ɲuman na denmisɛnninw ladon ko ɲuman na maaw min ye kitabu ani kuranɛ ka se ka ala ka ta f'u ɲɛna an b'a fo imam an yɛrɛ terikɛ dɔ Sikeba a b'an yɛrɛ bilasira kuma caman wa ɲɛ bɛ nin na nin bɛ maa caman ka furuw sauver dɛ n'i taara a ka so i b'a dɔn la ko cɛ in bɛ baara la koyi an b'a fo a ka timinandiya halisa a ka dɔ fara a kan seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ don ale kɔnɔ Beka wuli k'i jɔ seko ni dɔnko kɛnɛ kan min ye kɔrɛ baro faso ta o kɛra min ye kulukorokaw fɛ yen maa caman taara kɛnɛ kan a baro y'a to jamanadenw ka faamuyali kɛ an ka seko ni dɔnko ani an ka tabiyaw n'an ka maaya kɛcogo an ka se ka olu fana dɔn kuma dasigɛ kuma kɔnɔna na sa Mamu Dafe ale tun bɛ yen minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna n'o ye Burema Kansa ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu tun ye kumatigi ye o ye Mamadi Keyita ye nko karamɔgɔ don min ye Burama Sumano ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara Bakɔrɔba Jabate kan Mamu Dafe yɛrɛ baara a bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukoro gouverneur ye ale tun bɛ yen fana ni Kulukoro maa mafalen bɛɛ lajɛlen Amadi Jogo Jalo an b'a fɔ donsoba don Kulukorokaw fɛ yen ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ani donso fɛn fɛn lajɛlen tun bɛ yen ka taa se u ka maire ma n'o ye Tamura ye an b'u fo kunungo 26 mars hukumu kɔnɔna na fana baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra min ɲɛmaaya tun bɛ Mamu Dafe bolo minisiriw sa olu caman nana baloya bɛ tali kɛ 26 mars ale yɛlɛmali hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye yaasa ka se ka fasojɔ baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ refondation kunna n'o ye Bakari Tarawele ye ale tun bɛ yen minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso ni ɲinini kunna an ka jamana kɔnɔ Burema Kansa ye o tun b'a kɛnɛ kan farikolo minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna n'o ye Alhamdu Agi Iliyani o fana tun b'a kɛnɛ kan min bɛ n'o ye premier ministre Nakakɔrɔ minisiri sa Mamani Nasiri o fana tun bɛ bɛɛ lajɛlen sa Mamu Dafe ale yɛrɛ kɔni ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ baaraba min bɛ jamana kɔnɔna na n'o bɛ se ka kɛ fasojɔ baara ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ ale ye o datigɛli kɛ maa caman tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye barosigi in lajɛ k'u da don a la yaasa hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na maa bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na min ye fasodenɲumanya waleyaw ye faso jɔlen ni faso kanuni ka kɛ ni seko ni dɔnko taabolo ye kuma ninnu ye tali kɛ o la Mama falen caman fana tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye dantigɛli kɛ Madame Sikatu So ale yɛrɛ tun bɛ baro kelen in kan sa ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la min ye maa wɛrɛw ye olu fana tun bɛ yen minnu nana ka na se ka sa ka kɛnɛ in ale yakubaya Keba bi Sikasokaw fɛ yen Kurubi ale de bɛna na kɛ Sikasokaw kɔni fɛ yen npogotigiw bɛ k'u labɛn cɛmisɛnw bɛ k'u labɛn min ye baara in ye Sikaso seko ni dɔnko taabolo kɔrɔba don seko ni dɔnko taabolo min ni ale kɔni mini kana tunu Sikasokaw fɛ yen nka ɲinan san in kɔnɔna na komi seko ni dɔnko san don u y'a laɲini sa waleya in a ka se ka timɛ bi de sugandira sa Sikasokaw fɛ u bɛna na taa o baara kɛ ale bɛ kɛ cogo di npogotigiw ni cɛmisɛnw de bɛ kari ɲɔgɔn na nka kɛnɛ min don seko ni dɔnko kɛnɛ don Keba nka e ko a na se ka kɛ a kɛcogo kɔrɔ la i n'a fɔ maaw bɛ ba de bɛ dasiliba min kan ka k'a la e k'o na kɛ parce que a kun bɛ cɛ yɔrɔ min na n'i ye min ta o bɛ k'i muso de ye ni ye Sikasokaw ye an b'u fo Ablaye Tarawele Géant bulon kɔnɔna na an bɛ bulon kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Sikaso Sanɔgɔlakaw ka denbaya maaw fo
mi ye tarawlakaw ka lu fo kɛlɛtigilakaw bertilakaw k'olu fo an tɛ ɲinɛ jamutɛnɛnakaw kɔ segu ani sikaso olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ labɛn na segukaw fana bɛ labɛn na seba nin kalo kura tubabu kalo kura tile 11 ana tile 12 rentrée culturelle o bɛna taa kɛ segukaw fɛ yen yaasa ka seko ni dɔnko san k'o baaraw bɛɛ lajɛlen dantigɛ festival Sile Niger o hukumu kɔnɔna na yaasa ɲɛbila baara ka kɛ o la sa Ablaye Jabate ale ye kɛnɛ datigɛ ni kɔrɔdugaw ye an ka jɛ k'o filɛ yanni an ka se segu yɛrɛ kɔnɔna na kalo kura kɔnɔna na Yogoro kote aya ko kote yogoro kote tata e beleti da faramaka farabamita fili Congo Aiwa keba yogoro kɛra du caman kɔnɔ ɲinan dɛ an ka dugawu kɛ yogoro k'a kɛcogo ɲuman dɔnkili dacogo ɲuman ani salawale wale u ka ɲɔgɔn dan don a la yaasa a ɲumanw ka sɔrɔ dɔnkili kɔrɔ u kana tunu u ka se ka mara ye ka ta kan na min ye Radio Mali yɛrɛ ye n'o ye ORTM ye Sofa Ibrahim n'a ka cɛdenw ani Dagama Isa olu bɛ a baara sigi sen kan an b'a ɲini u fɛ sa u k'a kɛ ɲɔgɔn dan ka ye a la ɲɔgɔn dan min na mun sera k'a dɔnkili kɔrɔlen da dacogo la ani salawale ale k'a kɛcogo la o bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ n'o tɛ an ɲɛ bɛ min na Bamakɔ yan Zayiruwaw ka cɛ in tɔgɔ ye di Kofi Olomide ninnu ni fɛnw olu bɛ dɔnkili donnen don a la wa dɔnkili sugu bɛɛ donnen don yogoro la k'a sɔrɔ olu tɛ yogoro dɔnkili ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ne kɔni sera ka kɛ aw tulo a n'aw ɲɛw garisigɛ ye seko ni dɔnko kɛnɛ kan a k'an bɛɛ wulada fɛ. Ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i ma kana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ k'a ka jeni yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ
ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i ma ye wa ne kɔrɔdɔgɔ ne tɛ foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara